octobre kalo tile kɔnɔntɔn ye san 2020 aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkanna ma an b'aw fo dantigi foli min na ni aw ka waati kunkurunnin kunnafoni ale seli mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ni nisɔndiyalen don ka sababuya kɛ an ka fanga sinamatɔ ɲɛma n'o ye Sumahila Sise ye an bɛ se ka fɔ ko tare ka sababuya kɛ kunun sɔrɔ ale ka pankuru o jiginna an ka faba o pankuru jigi kɛnɛyɔrɔba la sa Sumahila Sise min yɛrɛ sa ni ale tun bɛ maa dɔw bolo maa minnu bɛ yen nɔ sa ni o ye maramafɛn tigilamaw ye sa a tun bɛ u bolo kabini marisi kalo tile 25 tɛmɛnin na sa u y'a minɛ wagati min na sa o y'a sɔrɔ a bɛ k'a ka kalafiliw baara olu hukumu kɔnɔna la ɲafuɲɛkaw olu fɛ yen nɔ Sumahila Sise a bilala kunu octobre kalo tile 8 san 2020 a nana pankuru min na sa o de ye an ka finitigilakaw olu ka pankuru min ni a bɔra tɛsalitikaw olu fɛ yen nɔ tɛsaliti yɛrɛ sa ale bi an ka jamana o kɔrɔyan fan fɛ nin cɛba in a nalen an ka pankuru jigi kɛnɛyɔrɔ la sa n'o y'an ka faba kɔnɔna ye sa maaba caman de tun bɛ yen nɔ ni ka a kunbɛn an ka pankuru jigi kɛnɛyɔrɔ la nisɔndiya ani bonya ani karama o kɔnɔna la sa a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a bɔlen yen wagati min na sa an ka jamana ɲɛma ale n'a ka mɔ u ye u bisimila kulubakaw olu fɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ ko an ka camancɛ fanga tigilamɔgɔw olu ye nin kuma ye ni ka tiɲɛtigiya yanni an ka fanga sinamatɔ ɲɛma ale bɛ se an ka faba o kɔnɔna la wagati min na an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko Sumahila Sise ale ni maa minnu bilala ɲɔgɔn fɛ sa o maa dɔ ye madame Sophie Petroni ye Sophie Petroni yɛrɛ sa ale tun bɛ nin maa ninnu bolo kabini san 4 o bɔɲɔgɔnko u y'ale fana minɛ k'a to gawukaw olu ka dugu o kɔnɔna la sa maa min yɛrɛ fana tun b'a la sa o de ye Nicolas Siansu ye ale ni Pierre Lingi ninnu maa ninnu sa olu ye italiyɛnw de ye an bɛ se ka fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Sumahila Sise a b'a a ka denbaya la hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la sa an ka camancɛ fanga tigilamɔgɔw ani an ka jamana marabagaw fo ka taa se maa minnu ma sa n'o ye an ka lakana tigilamɔgɔw ye bɛɛ lajɛlen de ye i jeniyɔrɔ fɛ walasa Sumahila Sise ale bɛ se ka na an fɛ yen togoya min na hɛrɛ ani baden o kɔnɔna la sa maa minnu yɛrɛ tun bɛ yen sa n'olu tun bɛ nin ko in yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen ɲɛma sa n'o ɲɛmaa ye an ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ dɔ ye n'ale ye Usumani Isufu Mayiga ye. An ka wolomasiri taba minnu bɛ yen nɔ ni o ye gardi nationale olu bɛ burakaw olu fɛ yen nɔ sa bura yɛrɛ ale bɛ kuri yɔrɔ la bingani wale taara ka u sɛgɛrɛ kunu alamusa la sa u ye marifa ci ni ka o kɛ ni maa ninnu na sa maa minnu yɛrɛ sa n'olu ye maa jugu ye wagati min na an ka finitigilakaw ye marifa jugu ci u la sa u bolila ni ka taa u daga Burkina Faso ale ni Mali o furancɛ la sa. Union africaine maaw olu ka conseil de paix et de sécurité o kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ k'u ɲɛ bɛ an ka jamana ka politique ko taabolo la cogoya min na ko a taabolo bɛ ka u ja o de siratigɛ la sa u ye ɲangili fɛn fɛn ta ni ka an ka jamana o sɛgɛrɛ k'u ye a ɲangili kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lawuli ko k'a daminɛ bi la sa ko an ka jamana k'ale bɛ se ka i sen don u ka ko waleya bɛɛ lajɛlen na walasa an ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na nin kuma in fɔra sa Union africaine lakanaba dɔ fɛ sa ni a y'a fɔ a ka bɔlɔlɔkana min kan o de ye a ka bɔlɔlɔ Twitter ye. Adama Berté ale ye an ka sigida 4nan o maire ye sa ale ye Union des jeunes pour un Mali uni et solidaire ɲɛma ni ka a bisimila n'o ye Amidou Farota ye a bisimilali kun ye fɛn min ye sa a taara ni ka taga kuma da an ka ni maireba in ale ɲɛkɔrɔ sa k'a fɔ a ɲɛna ko u farala ɲɔgɔn kan walasa ka na jɔnjɔn ta k'a di an ka ni alimamiba in ma sa n'o ye Mamudu Diko ye a ka cɛsiri ani a ka danaya o kɔnɔna la an ka jamana la yan sa u taara ni ka taga dɛmɛ ɲini ni maireba in fɛ a ye a ka layidu d'u ma k'a fɔ ko a bɛna dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka ni denmisɛn ninnu ni ka u dɛmɛ u ka baara la cogoya min na. An bɛ
bɛ taa ko kan kibaru la an bɛ se ka fɔ ko tile 10 de bɛ ginekaw ka jamana ɲɛma kalafili o cɛ sa u ka fanga sinamatɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Selu Dayɛlɛ Jalo ye ale tun bɛ RFI mɔgɔw ka bolo kan fo ka taa se France 24 mɔgɔw ma sa kunu alamisa octobre kalo tile 8 san 2020 u ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna la sa ni minisiri ɲɛma kɔrɔ in a y'a yira k'a fɔ ko olu ka jamana ɲɛma min n'ale fana y'i kan bɔ jamana ɲɛma kalafili o nɔfɛ tuguni n'o ye Alpha Condé ko Alpha Condé k'a sɛbɛkɔrɔ kɔrɔ la ko wa k'a tɛna se ka kɛ jamana ɲɛma ye tuguni k'a sababuya kɛ ko a sɛgɛnna. Coronavirus ale sababu la sa an bɛ se ka fɔ Europe-kaw ka jamana kɔnɔna la u kelen kɔ ni ka u ka daw ni ka olu datugu ka tila tuguni ka u ka dumunikɛyɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen datugu ani u ka jamalajɛrɛyɔrɔw ka olu bɛɛ lajɛlen kɔ sa u ye nɔnɔ datuguli ni ka o wajibiya ani u ka jamalajɛrɛyɔrɔ bɛɛ ni ka dansigi o kow la sa Europe-kaw kelen do ka u ka nisɔngoya ni ka yira ka sababuya kɛ ko coronavirus k'ale bɛna segin ka na u ka jamana kɔnɔna la a ko kelen bɛ ni ka u kamana gan kosɛbɛ. Yani an b'an ka bi kunnafoni datugu sa an b'a fɔ ko an kunnafonidilaw an nisɔngoyalen don kosɛbɛ bi k'a sababuya kɛ an baaraɲɔgɔn ani an jɛɲɔgɔn n'o ye Isa Fakaba Sisogo ye ale bɛ baara kɛ studio tamani na kunnafonidilaba don an ka jamana o kɔnɔna la an dabama a ye ale ka miniji o dɔgɔya kunun sufɛ hôpital du Mali o kɔnɔna la sa k'a sababuya kɛ bana kuntagala jan ye Isa Fakaba Sisogo yɛrɛ sa a ka janajaw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a yɛrɛ ka so zɛrni na bi juma octobre kalo tile 9 san 2020 ni juma seliw bɛɛ lajɛlen o banna an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na k'u dayɔrɔ suma u y'an kɔn kiti min na ala ka nɔgɔya u n'an bɛ taa jɛ min ma yarabi masa ramani ko nɔgɔya n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta doni ma kɔnɔ ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ